lay malaktiga donc ibabu kenega bi jumay avril kalo kle fly an foli be aw bela jele kabini aw sigerola aywa bi kibara mun mambulo ga dokuluka o de ka fa ko an songu marala ko marfatugi do kale be ko jatege wale ko ni chama ko ni ke yero ko folen konna aywa kibara mun sira ma o de na ka fa ko arabado marfi kalo kle bi saba ani kelen kono la ko an songu ale ni gawo kon chelala ko jatege wale chama ko ni kiraye ko jatege wale do hele kere ko kamle ni fla ko ni kumbe no ko ulu kumbe wa moto la ube ka bo gawo ko ko kunya fi an songu ka tuma mun na usela dugu do konna no o era ni an songu kon chela kilometri ta ani turu kon ye ko marfatu na ka mugu tula ko ubulla moto mina ka tana ye wa ko mugu tile ni ma ko fele nunna ko makele kon be no ali fatura makele do o kon jogina ko sobe aywa ko wakati kelen fana kono la ko ni ye ambulance ye ni ale mobilier munun be kenya sula ka balwakato ta kata no ye yoro la ko olu koni fana kun ga bo gawo ko ko kwanyasi an sumuga ko tuma mun na olu koni be ka taga ko majugu nunu na bi olu fana ka mamun kun be ni ambulance hono ko olu la fɛn bɛɛ lajɛlen minnu na ina fɔ téléphone wari ana ɲɔgɔnna fɛn caman o tɛmɛnen ka bɔ yen ko o don kelen kɔnɔna la tuguni min ye dugu dɔ fana bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ni an sugu cɛla ye kilomɛtiri 70 kɔni ye ni ale tɔgɔ ye an kun ye ni gawo jagokɛlaba dɔ kɔni ka camion kɔni kun bɛ ka taga ka bɔ gawo k'i kunyasi an sugu kan ko tuma min na o kɔni ni marifatigi ninnu nana tuguni ka na bi ni camionbatigi ninnu ko maa min kɔni kun bɛ ka ni camionba in boli k'u y'u bolola fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ la a bolola nafolo a n'a ka telefɔni ani fɛn fɛn b'a bolo n'o ye fɛn nafalama ye k'u y'o bɛɛ minɛ o la ayiwa an bɛ wagati min na ko bi o n'a lamini ani an songo ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna galen don ni lakanabaliya in na ko u ye wele bila min an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni waleya in bɛ se ka dabila cogo min na olu ka mara la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ kucala mara la ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 3 kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko marisi kalo tile 31 kɔnɔna la ko kucala ale kɔni ni kuuri kɔni cɛla la ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 3 kɔni bɛ yen nɔ n'olu fatura o yɔrɔnin na ani ni maa 27 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina ayiwa a yirala ka fɔ ko ni sirabakan kasara in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ko de ye ka fɔ maa min kɔni tun bɛ ka nin taama mobili in kɔni boli ko ale kɔni tun y'a lajɛ de ko a bɛna muso 2 kɔni tun bɛ moto la ko a bɛna tɛmɛ na walasa a kana s'u ma ko sabula olu kɔni tun b'a ɲɛ ko ale y'i to o waleya de kɔni fɛ ni mobili in kɔni binna ni a kɔnɔmɔgɔw ye wa tuma min na ni sirabakan kasara in kɛra ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min ye maa minnu jogina ko ye maa 27 ye ko maa 27 la a yirala ka fɔ ko maa 3 bɛ yen nɔ ko olu ta kɔni ka jugu kosɛbɛ ani maa 13 kɔni bɛ yen nɔ ko olu fana kun jogina nka ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara u ka so ayiwa an bɛ wagati minnu na ko bi maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u jogina ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ kucala kɛnɛyaso kɔni na kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ Gawo mara la ko taama mobili bolilaw kɔni ye baarabila dɔ kɔni daminɛ yen nɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko min ye avril kalo tile fɔlɔ ye ko mali taama mobili bolilaw kɔni y'a yira ka fɔ ko Gawo mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale ni Gosi kɔni cɛla la ko u bɛna baara kɔni jɔ ye ko ka sabu kɛ sira kɔni bɛ cogoya min na ko olu kɔni tɛna se ka baara kɛ o waleya in kɔni na ayiwa o y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ Gawo ale ni Gosi cɛla la ko sira ma yen nɔ ko tuma caman olu ka taama mobiliw bɛ tiɲɛ wa ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen n'o ye kɔfɛla in na ko tuma caman maajuguw bɛ taa binkani wale kɔni ta ka ɲɛsin olu ma k'u ka olu sɛgɛn ani minnu ka taamaden minnu b'u kunna ko k'olu fana sɛgɛn o de kun na olu kɔni y'a yira ka fɔ ko olu kɔni bɛna nin yɔrɔ in baara kɔni jɔ ko gouvernement kɔni ka jateminɛ kɛ ko a ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ɲɛ in na cogoya min na walasa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka don tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kɔnɔna la minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya kunna n'olu kɔni y'a yirana k'u b'an na duniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye avril kalo tile fɔlɔ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 157 kɔni ye wa ko maa 1 kɔni bɛ yen nɔ o fatura maa 33 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɛnɛyara ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tɛmɛnen na san 2020 kɔni kɔnɔna la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko o bɛ taa maa 10,199 na o maa 10,199 na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni fatura o ye maa 386 ye
wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni kɛnɛyara o ye maa 600 ale ni 863 ba ko min ye maaw ye ni siga kelen don maa minnu na sabula n'u olu ni coronavirus banakisɛtɔ kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na n'u olu kɛ kɛnɛyaso la n'u sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ olu kɔni o bɛ taa maa 1440 kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ tulo kan aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an mɛn don n'a nataw la